اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيد المحسنين وإمام المتقين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلمو أمي جكا على تنوكا على بركة أما يني على في يا ربي أكانجيدي نهيرة شامي أكانجيدي نكنياي أكانجيدي ني لمنياي أكانجيدي ني لابانكو نيوماي نوتي مناكا بوي أمبي سالي دانفون لا سون هرماكا محمد ابن عبد الله محمد ميني عليكرا جين سبب نيوماي أنا أسمغو أني ماوما تغروكو كدين دمي أني أنوكا نفلولا أما يني على في علاكا أمبلا جلني أوجمكولو سنومينا أو بسم الله وكينا كنو حديث الإفطار أما يني على في يا ربي علي بيتا نغيا علاكا شينيتا نغيا سungalo abena se atono boyoroma abena se anafa soro yoroma abena se yoroma yoromi ni ma nyuma beba kanu aka usoro nina aku usoro keneyala aku usoro chola ubese ka fere ka gere ala batula chukumina o hukumu konnana anga ci baba no ya ala kray sallallahu alaihi wa alihi wa sallam asabatira ka fokoni sungalo tle tan laban kunsira ka kumba ka dlan kuru ka suyin nyenamaya ate dauma abitlaka ka demba be fara nyogon kan u ka je u ka suyin nyenamaya wala okoro an yere kun angana ka hakilito an yere la angan jija an seko bela jele anga seka kala min ba to fasamantiya min bala anga seko osro wala bi anga kene kono blasirali min be anga je ka nyamada ofe wa atasimu bihablillahi jami'an salamu aya gulo alaka jurba kelela jami'an abbe tala na ne kuma mi kuma ko fe aklara kana ni lamun nahiya kuma kofi iya kuma foka sai adana ka gele ka sa adana ki sebe kuma foka sai adana fa ma Allah kala ka fa kuma labana ako wala tafarraku salama kana faraka programme mi ya on salama sorobi de ko mi ya on salama sorobi o de farafarali fo salama ka fa mo salama bi na fo jiri shumbadi tijani mo ko lo be jiri boloninka kadriya mo ko be jiri boloninka minu ngo be sunnana olu be jiri boloninka me aw be ni jiri boloninka abbe ko be jiri bakile ngon abbe ko do wala ko salamo sisa ni jiri bolo kam ko no be ka keleke ko fon no nga bo ka jiri bolo ka ko olu kan wuta no lu ma bo ka jiri bolo ko lu bi jiri bolo tikeni olu yo ko olu bi mi fe ka fo ya be jiri bolo mo ko olu kame ku dishi goshi an doron de islam ne an te auto be kafir kasor ambe dungo andala la ilaha illallah muhammadur rasul fo je islam fo au ka famu kanti mal islam o made ngambe je islam bema fo au ka famu tanke au ma fara nyugo nga ka nyugo mine ala tisedi au ma atise chukwashila do de nanu ni jele ani murui ku bi jele jiri jutike ni anyi na akila ami keleke minu nane do ni muru ni jele ku bi jiri jutike kele de bi ko lu no fe wa anyara ga mambe jiri savela la ma on de ba ngami keleke wallahi angana ka jeka makele mami nani mbeni jele ka ba yini ka yiri jutike sabla o de islamiya juguye wala foi de te islamu ka be foi de te min kain ka bo katemauka wala man karamo fo ka wala nyuma ndoka do o kai akani blasira likanuna wala islamu de fakelim bakelinye islamu de sinji mawye islamu de jekulu kele mawye nan jera ka fo an islamiye an jembe la ilaha illallah kelena salwati min be no salwati durunye an jelembola an jembe koron kelena an jembe qur'ane kelena an bela jelembeta hiji ke yoro kelena fara yoro bemi fara yoro te wala islamo an nyogon mine an nyogon kanu an ke nyogon fe an so nyogonye an so nyogon ka here no kera ala be hinana amba jina ala fa ala ka ben sabati ani nyogonche ala ka la yinu bela jelen sabati an karamo a sayyidi sheikh usman madan haidara ni fora an hakili be jige ale de la sabla ale ni bara chaman de ke islamo be se ka ben chugumina min ba to
u bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. An b'a ɲini Ala fɛ a baara tɔ min bɛ yen Ala k'a s'a kɔrɔ hali sisan k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na Serifula Jabarani sanfɛ. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira an na. Wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu.